janvier kalo tile mugan ani fila san ba fila ani mugan wɔɔrɔ an minnu sɔgɔlen no Mali kunnafoni na su ani tile an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kunu araba janvier kalo tile mugan ani kelen san ba fila ani mugan wɔɔrɔ kɔnɔna na kuluba ale commissariat de police kura o bɔla ka dayɛlɛ a kɛnɛ ɲɛmaaya o kun bɛ secrétaire général du ministère de la sécurité et de la protection civile ale bolo monsieur Umar Sogoba kɛnɛ ka fɛn min ye police nationale ma o ka directeur général ye ale kun bɛ yen nɔ fɔ ka taa se contrôleur général ma ni ale Yusuf Kone ani an ka ɲɛma caman olu kun bɛ kɛnɛ kan walasa ka lakana ka o tɔn sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la surakura min ni u bɛna dilan Bamakɔ ani Kati cɛmancɛ la u yɛrɛ kɔni bɔla ka ni polisiso in ka ale dayɛlɛ walasa ka lakana ka ale tɔn sinsin. An bɛ taa Kulukorokaw olu fɛ yen nɔ tarata don janvier kalo tile mugan san ba fila ani mugan wɔɔrɔ ni o tun ye don ye don min bolo dalen don ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma fɛn min ye Kulukoro ale marabolo ɲɛmaa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro gouverneur colonel Lamine Kapori Sanogo ale ni Kulukoro marabolo ma olu bɔla ka nin don kofɔta in laɲɛnamaya u ka yɔrɔ la yɔrɔ min ni ale bɛ wele ko Bubakari Sadasi ale kɔnɔna na u bɔla ka ɲɛnajɛba kɛ ka défilé kɛ ka tila tuguni ka foli bila ani tasi bila kɛ ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaw ma. Alisa an bɛ to 20 janvier ale okumu kɔnɔna na an bɛ taa an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbuktukaw olu fɛ yen nɔ tarata don kelen na janvier kalo tile mugan san ba fila ani mugan wɔɔrɔ kɔnɔna na fɛn min ye Tɔnbuktu gouverneur ye fɔ ka taa se Tawudeni ma ani u ka marabolo ma olu bɛɛ lajɛlen bɔla ka fara ɲɔgɔn kan kan Cheikh Sidi Bekaye ale kɔnɔna na ka 20 janvier ka ale laɲɛnamaya u kɛnɛ kan u bɔla ka foli bila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigilaka minnu ni olu bɔnɛna u ni na ka sanga ni fasoko kunkan ko u bɔla ka foli bila ni tasi bila kɛ ka ɲɛsin olu ma ko fɔta ninnu ma ka tila tun ka foli bila kɛ ka ɲɛsin finitigilakaw ma ani fɛn min yɛrɛ kɔni u ka marabolo ma u ye fɛn min ye u ka gouverneur a bɔla ka laɲini kɛ u fɛ walasa u bɛ se ka fara u ka finitigilakaw kan cogoya min na ko o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka finitigilakaw olu bɛ se ka se sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna Sangani Sungalo ale masurunya ministre de l'industrie et du commerce Musa Alassana Diallo ale bɔla ka hakilina falen kɛ ni commerçant ye ka Sangani Sungalo masurunya ka lajɛliw yɛrɛ kɔni kɛ sugu kɔnɔnaw na walasa balofɛn minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw mako bɛ se minnu ma Sungalo kɔnɔna na minnu bɛ tali kɛ sukaro la malo tulu ɲɔ ani a ɲɔgɔnna caman walasa u bɛ se ka sɔrɔ lafiya kɔnɔna na cogoya min na o hukumu de la sa u ka kunnafoniyaw la u bɔla ka yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sukaro ye o yɛrɛ kɔni 25 kɔ o tɔni de kɔni bɛ yen nɔ min kɔni bilalen no stock la fɛn min yɛrɛ kɔni ye malo ye ka sanga ni office du Niger ale ka wuli ka jɔ u b'a yira k'a fɔ malo tɔni 3,000 o yɛrɛ de kɔni bilalen no stock la ka ɲɛsin Sungalo hukumu kɔnɔna ma walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye jamana kɔnɔdenw ye olu ka lafiya sɔrɔ ka balofɛnw ko olu sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna na u ka kunnafoniyaw la u y'a yira k'a fɔ u kɔni bɛna u seko ni u dɔnko yira balofɛnw olu bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la jamana kɔnɔdenw fɛ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira tuguni k'a fɔ fɛn min ye balofɛnw ye ko u bɛna bere da olu sɔngɔ kun k'a jigin walasa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɔrɔ nimisi wasa kɔnɔna na walasa ka lakana ale ni basigi ko u sinsin an ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye an ka finitigilakaw ye halisa olu fɛnɛ b'a la ka u seko ni u dɔnko yira k'an olu yɛrɛ kɔni b'a la ka jɔ an ka marabolo fan caman na o hukumu de kɔnɔna la an bɛ taa kitakaw olu fɛ yen nɔ janvier kalo tile mugan san ba fila ani mugan wɔɔrɔ kɔnɔna na ni u kun ye an ka finitigilakaw tɔgɔla don ye ni ɲinɛ bɛ ale ta ko 65 ma o kɛnɛ ka fɛn min ye kita ale marabolo ɲɛmaa ye ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn k'a yira k'a fɔ k'an min ni o kɔni kun b'a la ka jɔ kitakaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka militaire min ni tun bɛ ka jɔ ka kitakaw olu fɛ yen nɔ ni ale birikiden fɔlɔ dala kabi mɛ kalo la san ba fila ani mugan ni saba kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min ye ni kan baaraw ye olu yɛrɛ kɔni bɔ an na Jawando service wulila deliko la ko kura ne ba ne fa e de sigilen bɛ ka i bolo fila da i sen kan terɛnko gɛlɛya ko hami b'i la o ta ka bɔ i la Jawando service ko k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko terɛn bɛ olu bolo cikɛni na terɛn ninnu ye 250 mètres carrés de sefa wari 6,000,000 ani 500,000 awɔ sefa wari 6,000,000 ani 500,000 frais de transfert fɛnɛ bɛ a la titre foncier de don titre individuel ni tɛ cikɛni na fɛ senu fɛnɛ bɛ yen nɔ sefa wari 8,000,000 o fɛnɛ ye 250 mètres carrés baramali masurunya la o t'a bɛɛ ye dɛ Jawando
service be ka so jɔlen bannen ni ka o di ma o ma cité F3 ye sɛfɛ wari miliyɔn 35 a tɔ man ca bilen dɛ i boli joona i kana i sen ka ye Jawando service ale ka cité ale kunkankow la i mago bɛ terrain gansan na walima i mago bɛ so jɔlen bannen na Jawando service bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ Jawando service ale daga yɔrɔ filɛ nin ye Sotiba 00223 79 09 48 48 Jawando service kalikan de don ko san 2026 in na denbaya kelen so kelen. An bɛ taa Segu kaw olu fɛ yen nɔ. Segu ale ye gouverneur commissaire général de brigade de police Sulaimana Traoré ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn kabi janvier kalo tile 4 san 2025 kɔnɔna na fɛn min ye Segu ale marabolo ɲɛmaa a bɔla ka wuli ka jɔ sigi sen kan walasa lakana u ka sinsin Segu marabolo kɔnɔna na u yɛrɛ kun bɔla ka couvre-feu ba kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ halisa couvre-feu in ale yɛrɛ kɔni kuntagala bala ka jan o hukumu de kɔnɔna na u b'a yira k'a fɔ janvier kalo tile 5 san 2026 kɔnɔna na u bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn k'a yira k'a fɔ couvre-feu o yɛrɛ kɔni kuntagala bɛna jɛya Segu ale marabolo kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ni ale kan ka kɛ tile 30 o kɔnɔna na ni a kun kan ka cɛ fɔ février kalo tile 3 san 2026 kɔnɔna na ni wulikajɔ in kun yɛrɛ ye min ye o de walasa lakana ale ni basigi o bɛ se ka na Segu ale marabolo kɔnɔna na. An bɛ taa Kajolokaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan fɛn min ye sɛfan ye o sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ Kajolo ale marabolo kɔnɔna na o hukumu de la maa minnu ni olu bɛ sɛfan san kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ sɛfan sanni o de ka ca Kajolo ale marabolo kɔnɔna na ko nka ko sɛfan yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko yɔrɔ kelen-kelenninw de bɛ yen nɔ a b'a la ka sɔrɔ yɔrɔ minnu kɔnɔna na o hukumu de la maa minnu ni olu ka baara bɛnnen don sɛfan feere ma sa olu y'a yira k'a fɔ ko sɛfan in gɛlɛya yɛrɛ kɔni ma bɔ foyi la fɛn min yɛrɛ kɔni bagan kama ma fɛnw ye olu ka balofɛn ko o de sɔngɔ gɛlɛyalen don sugu kɔnɔna na ko olu 50 kilo minnu ni olu tun bɛ feere 6000 ani dɔɔni na ko sisan ko olu yɛrɛ kɔni yɛlɛla ka taa se fɔ 7000 ma ani 8000 a n'a ɲɔgɔn kɔ ko o de kɛlen don sababu ye k'a to ko sɛfan ko o sɔngɔ gɛlɛyalen don Kajolo ale marabolo kɔnɔna na. Ka sanga ni kalanko ale kunnafoniya kɔnɔ san 2026 ale examen datu yɛrɛ kɔni bɔla wa yira k'a fɔ fɛn min ye kapu ye ale bolo dalen don ka bɛn mai kalo tile 18 ma fɔ ka taa don mai kalo tile 23 la defu wa yira k'a fɔ o bolo dalen don ka bɛn juin kalo tile 1 ma ka taa don juin kalo tile 3 la BT u ko ko o yɛrɛ kɔni bolo dalen don ka bɛn juin kalo tile 15 ma ka taa don juin kalo tile 19 na fɛn min ye baki wa yira k'a fɔ o bolo dalen don ka bɛn juin kalo tile 22 ma ka taa don juin kalo tile 25 la an bɛ ala deli ala k'an yira an simani an kɛnɛma la. Ka kunnafoniya ale kuncɛ an bɛ taa Côte d'Ivoire a yirala k'a fɔ fɛn min ye monsieur Begre Mambe ale sugantila Côte d'Ivoire ale jamana ɲɛmɔgɔ fɛ Alassane Dramane Ouattara ka suganti ka kɛ u ka premier ministre Côte d'Ivoire jamana ale kɔnɔna na. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni ala man ka jɔn na.